karamɔgɔ donsow somaw domaw sɔlɔmin dɔ yalaw kamitiw ani taabolo kɔrɔ mɔgɔw bɛɛ jamanaden cɛ ani musow mɔgɔ o mɔgɔ bɛ farafinya sira kan mɔgɔ o mɔgɔ bɛ farafinna namu kan kɔrɔlen batobagaw aw bɛɛ ni ɲantuma ne ye kɔrɔ jomisa dunbiya ne ye maya bulontigi ye ayiwa ko foroba jibɔn surunyana dɛ foroba jibɔn an ka samiya donda suba sɔn an ka ba sɔn ka bɔ ka welewele da ka ɲɛsin aw bɛɛ ma maya bulon ani bois sacré tɔgɔ la maya bulon ani bois sacré olu de bɛ nin koba in dilan an ka tɔn maya bulon ani bois sacré se tɛ anw ye dɛ nka an bɛ jamala kunu min na golofina kɔnɔ golofina bɛɛ o man dɔgɔn dɛ o ka bon ni muguci ye jamala kunu ka golofinw kisi silasa ma jamala kunu ka golofinw bila yɛrɛ sira taama la an b'a laɲini golofinw bɛɛ ka kunu u yɛrɛ ko la ka waliko to yen k'u ɲɛsin u yɛrɛ ko ma o baara o bɛɛ la sɛbɛlama ye jibɔn ye sɔɔni kɔni o la ni kɔrɔ jomisa dunbiya bɛ bɔ ka nin mɛnkan ani a jajuru a bila bɔlɔlɔ sanfɛ ka ɲinan jibɔn international kunnafoni di jama bɛɛ ma ɲinan jibɔn a bɛ kɛ sutadunu karidon juin kalo tile 7 san 2026 dimanche 7 juin 2026 à 9h à Sutadunu. Donc, n bɛ segin a kan Mali kɔnɔ jibɔnba subason a bɛ kɛ Bamakɔ yan Sutadunu karidon juin kalo tile 7 san 2026 an b'a daminɛ sɔgɔma 9h n b'a ɲini jamanaden bɛɛ fɛ an ka bɔ ka taa nin jibɔnba kɛ ɲɔgɔn fɛ faso tɔgɔ la foroba jibɔn de don dɛ an b'a kɛ faso de tɔgɔ la k'an ka subaw lasinɛ k'an kunko fɔ u ye ka sigifɛnw foroba sɔn ka ba joli b'a yɛrɛ foroba sɔn bawo ba joli b'a yɛrɛ sɔn ni fɛn ye kara ɲama neri ji ye nin bɛɛ ban pewu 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 sukɔrɔw ka dususuma o bɛ sɔrɔ jisuma fɛ an b'a jigiya sukɔrɔw ani sigifɛnw ka u dusu suma an ka jamana kɔrɔ an ka nin ji bɔnnen kɔfɛ ka hɛrɛ kɛ Mali jamana ye ka hɛrɛ kɛ AES jamana bɛɛ ye an ka nin ji bɔnnen kɔfɛ ka jamana kolosuma ka AES kolosuma ka golofina bɛɛ kolosuma karamɔgɔw san tɛmɛnen jibɔnw u jɔyɔrɔ yira dɛ ni mɔgɔ min ko k'a jɔyɔrɔ ma ye o tuma e ye nkalontigɛla ye a jɔyɔrɔ yira bawo samiya diyali diyara kosɛbɛ faso jugu caman libura o ma dogo mɔgɔ si la laɲini minnu bɛ ka ɲinan jibɔn na sa o laɲini kɔrɔw de don samiya diyali ko balo caman ka sɔrɔ jamana kɔnɔ mɔgɔw kɛnɛman ka a dun an ka bɛ dugawu kɛ an ka jamana kɛlɛdenw ye minnu bɛ muguda la armée nationale ani donsow n bɛ dugawuba kɛ u ye nin jibɔn senfɛ jugu minnu b'a ɲini k'an ka jamana dafiri an bɛ olu danga kosɛbɛ binkannikɛlaw olu ka ban binkannikɛlaw ka ban pewu ka bɔ an da la jamana ka kisi ka basigi o ye jamana ta ye aw minnu bɛna jibɔnyɔrɔ la bɛɛ n'i kungo bɛ na koyi aw yɛrɛ haminanko kelen a bɛ na ni o ye sɔnida la
kungotigiw a kana ni o ba n'o ba se bɛ min ye walima o sɛ i kana n'o ye i kungo kelen o fana bɛ fɔ sɔnnida la ye o kɔfɛ sa ni dɛmɛ bɛ mɔgɔ min fɛ ka ɲɛsin jibɔn in ladilanbagaw ma ni dɛmɛ bɛ mɔgɔ min fɛ walima ni ɲininkali bɛ min fɛ o k'an wele an nɛgɛjuru sira ye 94 49 81 46 n bɛ segin a kan 94 49 81 46 94 44 49 81 46 aw k'an bɛn Suta Dunu karidon juin kalo tile 7 san 2026 sɔgɔmada fɛ 9h n bɛ bɛɛ fo k'aw barikada k'aw kulunjɛ danbagama ka si jan di an bɛɛ ma an bɛnbaw ka fara an kan sukɔrɔw ka jɔ an fɛ k'an lakana k'an ka jamana in kisi u ka filen ani u ka bugurijɛ b'an bolo dɛ ka jamana kolo suma ka jamana yiriwa aw dansɔgɔ aw ni ko ni tun ye kɔrɔjɔ Musa Dunbiya Mayabulon Bulontigi ka laseli ye ka lase maliden bɛɛ lajɛlen ma aw ni ko aw dansɔgɔ